sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Biye tarata ye février kalo tile 28 san 2023 Mali kunnafoni jamana lajɛbagaw aw minnu y'an filɛ sanga na waati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔna ma an ka bɔlɔlɔkanw kan Mali kunnafoni.net an bɛ aw fo ni ka aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min ma kɔnɔ o waati sera aw bisimila ko kura bi kunnafoni mina boli minga o dɔ bɛ tali kɛ Mali ale ni Burkina jamana u ka jɛɲɔgɔnya o sisini kuma la an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ka taama o min kɛra Wagadugu fo ka taa se kuma dɔ bɛ yen nɔ n'o de bɛ ka bɔlɔlɔ fan bɛɛ lamini ko mun de la Mali ale iji musaka o wari ka ca ni jamana tɔw ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen mina walawala aw denmuso aw n'aw balimamuso fɛ Mariam Kone aw bisimila ko kura Mali ale ni Burkina Faso ministre ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'u kan di ɲɔgɔn ma kari don ko b'a fɛ jɛɲɔgɔnya o ka sinsin Wagadugu ale ni Bamakɔ o sira la u ka hakili jagabɔ olu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko sinsinna min kan ko de jamana fila ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ni kunnafoni dira gafe dɔ kɔnɔna na gafe min n'o tun y'a sɔrɔ an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun taara taama min na Wagadugukaw fɛ yen nɔ ka daminɛ février kalo tile 23 fo ka a kuncɛ ni février kalo tile 26 san 2023 u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ fɛnɛ min kan o dɔ bɛ tali kɛ dɛmɛ ko lakana ko fo ka taa se fariyan wale kɛbɔ olu kɛlɛli ma ka fara dɛmɛ ɲɔgɔnya o kan dugu fila olu ɲɔgɔn cɛ ale ni gɛnɛtɛ o min taara ka ɲɛsin ni jamana kofɔlɛ ni filama Burkina gouvernement ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ka kuma kɔni tagabolo la kuma ninnu o bolila min kan o dɔ bɛ tali kɛ ka fɛɛrɛ bila sen kan walasa ka ni jamana ninnu kɔni fara ɲɔgɔn kan hakilina jiginna k'a fɔ ko ni jamana kofɔlen fila n'o ye Mali ale ni Burkina a kɔni bɛ ka mara fintigilakaw olu de fɛ ni waati na sima mun olu kɔni bɛ taama la Algérie jamana o kɔnɔna na Algérie jamana ɲɛma n'o ye Abdelmadjid Tebboune ale kɔni ye délégation ninnu bisimila a ka jamana o kɔnɔna na bisimilali kɔfɛ Algérie ministre des affaires étrangères olu ni délégation o kɔni ye ɲɔgɔn ye u ka kuma bolila min kan o de ye gɛlɛya min bɛ u kan fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na délégation ninnu ale ni ministre des affaires étrangères ale ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ni jamana ɲɛma yɛrɛ ale ye ɲɔgɔn ye n'o ye Abdelmadjid Tebboune ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ don Mali politiki ko fo ka taa se a lakana ko o ma aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama cogo min na accord d'Alger ale kɔni ko bɛ ka gɛlɛya sabula colonel Assimi Goïta ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni a ma ɲɛ ko accord d'Alger kɔni bɛ kɛ ko a bɛna fɔ Mali jamana o de kɔnɔna na Algérie jamana ɲɛma ale kɔni ko k'a bɛna seko ni a damayira kɔni kɛ walasa accord d'Alger ale bɛ se ka don ba la cogoya min na bingani wale tani kɔfɛ ka ɲɛsi kani bonzon dugu kɔni ma a yirala k'a fɔ ko dugu la mɔgɔw kɔni bɛ ka bɔ dugu kɔnɔ dɔɔni dɔɔni sigidala ɲɛmɔgɔ olu ka fɔ la ko kabini bingani yɛrɛ kɔfɛ ko finitigilaka min tun bɛ dugu in kɔnɔ la
k'olu bɛɛ kɔni taara o de kɔni kɛra sababu ye ni kan siran do dugulamɔgɔ olu dusukanu caman bɛ u kunna Bangas ale ni Bajangara mara o kɔnɔna o waati kelen na lakɔli karamɔgɔ olu ka lafasali tɔ min bɛ yen nɔ olu fana ye a boloda kunu tɛnɛndon février kalo tile 27 san 2023 k'u tɛna kalan kɛ kalanso olu kɔnɔna la k'u bɛ ka o kɛ walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u tɔɲɔgɔn fila o min bɔnɛla u ni na ni wale in kɔni kɔfɛ sigida wɛrɛ ka bɔ du kɔnbɔ komini kɔnɔna bin kɛra ale fɛnɛ kan février kalo tile 27 san 2023 o kɛra sababu ye ni ka alimami kelen ani denmisɛn dɔ ni ale kɔni si o bɛ taa san 7 o kɔnɔna olu bɔnɛna u ni na ka fara tiɲɛni wɛrɛ olu kan. Ni waati na kuma min kelen no ka bololo min o dɔ bɛ tali kɛ ko ɲuman la Mali ale iji musaka ale ka ca ni jamana tɔw ye kuma min nana ni sa o de kuma min na Côte d'Ivoire ale kelen ka iji musaka o fɔ Côte d'Ivoire ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka ɲina iji musaka ko o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 de ma kabini o kuma in kɔni fɔra caman ni bɔra k'i yɛrɛ ɲininka bɔlɔlɔ sanfɛla la ko ni Côte d'Ivoire ka iji musaka o ye sefa wari miliyɔn 2 o ye ko munna Mali ale iji musaka o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 4 ale ni kɔ ni kuma in kɔfɛ Mali maison du Hajj ale kɔni sɛbɛn dɔn sɛbɛn in kɔnɔna sa a bɛ walawalali kɛ Mali iji musaka ko olu kan u y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ tali kɛ bɛnkan min bɛ o ni Arabie Saoudite ale autorité olu ni ɲɔgɔn cɛ Mali maison du Hajj ma olu ka sɛbɛn kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ ko maison du Hajj kɔni ye jamana cakɛda de kɔni wa k'olu tɛna tɔnɔ ɲini kuma tɛ ka ijidenw olu namara. Anga dɔgɔtɔrɔsoba fila min n'o de Ponge ale ni Gabriel Touré olu ka baarabila o kɔfɛ waati kelen na sa sariya tigilama olu ka lafasalitɔ olu dɔw kɔni fɛnɛ taara baarabila la ka daminɛ kunu tɛnɛndon février kalo tile 27 san 2023 lafasalitɔ ninnu olu ka laɲini kɔni ye min o de u ka musaka o min jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka d'u ma cogo min na ale ni yɛlɛma bɛ se ka don u ka baara tagabolo la cogoya min na. Ali Kunnafoni TV direction commerciale ma bɛ aw ladɔnniya aw maa minnu bɛ n'aw fɛ aw ka feerefɛnw olu de ka lakodɔn walima aw ka cakɛda aw bɛ nɛgɛjuru sira o bama an ka écran sanfɛ nin bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.